aw bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman kaw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la bakuruba kunnafoni an don kan o de filɛ ni Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali u ka bolofara min bɛ sigida 6nan kɔnɔ u ye sigikafɔ dɔ kɛnɛ sigi sen kan groupement ma ɲɛma Ased Sherif Usman Madani Haidara ale sera ka kɛnɛ lasɔrɔ ka fara mɔgɔba wɛrɛw caman kan o de y'an don kan ye bakuruba kunnafoni na sɔni min bɛna walawalali caman kaw ye aw bisimila an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan foli ani waleɲuman dɔw bɛ ka taa aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔw la an y'aw tulo lasɔmi an dun kan na bakuruba kunnafoniw na k'a fɔ Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali u ka bolofara min bɛ sigida 6nan kɔnɔ o bureau a ye sigikafɔ dɔ kɛnɛ sigi sen kan sigikafɔ min kɔnɔna na ni sigida 6nan ma ɲɛma caman u sera ka kɛnɛ in lasɔrɔ walasa ka hakili jagabɔ ani hakili falen caman kɛ sigida 6nan u ka lahalayaw kan Amadu Kamara Fuseni Keita Sherif Lajaba ni so tɔgɔla u sera ka fɛn min sɔrɔ kɛnɛ kan an ko ɲamada Mali alislame jɛkulu tɔnba min bɛ yen ni an b'a wele ko GLSM Groupement des leaders spirituels du Mali n'a ɲɛmɔgɔ ye Saïd Sherif Usman Madani Haidara ye ka kɛɲɛ ni u ka tɔn ka laɲini ye n'o de ye ka wuli sanga ani wagati ka jamana ɲɛmɔgɔw k'u dɛmɛ u ka baara la ani gwɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ ka u labɔ a kalama o kadara kɔnɔ bolofara min bɛ Bamakɔ marabolo 6nan na olu ye lajɛrɛ kɛ walasa k'u ka tɔndenw an'u ka marabolo ɲɛmaw u ka sigi ka ɲɔgɔn dɔn ka tila ka bilasiraliw ani miirina yiraw k'o kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Vraiment bibi na an y'a lajɛ wajibi de don kominiw kan fo an ka baara kɛ ka Sherif kɛ dɛmɛ baara la an ka komini autoritew fara ɲɔgɔn kan komini 6 kɔnɔ an ni olu ka se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na baara minnu bɛ komini 6 kɔnɔ silamɛya hukumu kɔnɔ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ o kan parce que hadamadenw n'aw jɛɲana ɲɔgɔn na u tɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'aw gɛrɛla ɲɔgɔn na ɲɔgɔn kanu bɛ na silamɛya min fɔ hadamaden tɛ se ka kɛ silamɛ fo i bɛ min kanu i yɛrɛ ye i ka kanu i balimatɔ ye o de kama an y'a ni weleli banin kɛ pour que fɛn o fɛn min ye kɔba ye min bɛ komini 6 kɔnɔ soni a ka se sirifikɛ ma an k'an ka seko k'a la n'an dɛsɛra yɔrɔ min na an bɛ taa faamuyali di sirifikɛ ma nin de bɛ yen sirifikɛ fana bi kuma faamuya a bɛ se ka baara kɛ cogoya min na a bɛ baara nɔgɔya a bolo parce que affaire min nana a bolo a b'a dɔn affaire bɛ cogoya min na o de kama an ya autoritew wele an bɛ foli d'u ma fana parce que autoritew bɛɛ lajɛlen ya an jaabi Mali ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen nana yan nɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la an b'u barika da an bɛ sirifikɛ fana barika da parce que yɔrɔ caman bɛ yen mais an ka fɛn o fɛn min bɛ kɛ komini 6 kɔnɔ sirifikɛ bɛ a sen ta ka na yan nɔ an bɛ barika da n'a ye o ye an bɛ Ala deli Ala k'a mɛn an kɔrɔ Ala ka sijan ni kɛnɛya d'a ma Ala k'a lakana k'a ka denbaya lakana. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko GLSM ka sanga ni Saïd Sherif Usman Madani Haidara ka laɲini u kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ boloda Bamakɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ walasa u ni jamana ɲɛmɔgɔw u k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka gwɛlɛya ninnu kunbɛn ka tila ka miirina ɲumanw ta ɲɔgɔn fɛ ka ɲɛsin jamana ma. Nin ye nisɔndiyaba ye anw ma bi mɔgɔ min bɛ a dɔn Haidara bɛ place min na dunuya kɔnɔ bi o ka déplacer ka na an ka mairie la yan bi a diyara n ye a bonyana ma sani bi cɛ a ka mɔgɔw ye lettre ci an ma k'a fɔ ko u b'a fɛ ka meeting kɛ an ka commune kɔnɔ an ka mairie kɔnɔ alors ne y'o ɲininka k'a fɔ ko meeting nin kun ye jumɛn ye o ko meeting kun tɛ dɔwɛrɛ ye parce que an bɛ don min na comme bi jamana in gɛlɛyalen don diinɛ ma faamu dɔw bɛ kan k'u dogo diinɛ kɔfɛ ka tiɲɛni kɛ donc il faut que kunnafoni sanuman ka di population ma k'a fɔ ko minnu bɛ kan ka tiɲɛni kɛ olu tɛ silamɛw ye. I yɛrɛ b'a ɲɛdɔn cogo min na an bɛ hɛrɛ ɲini an faso de c'est à dire ni Ala y'i bɔ jamana min na comme Alakira y'a fɔ i faso kanuni o ye limaniya dɔ de ye bon an b'a kanu don o don Ala bɛ se ka hɛrɛ don Mali la Ala ka Mali lafiya ka silamɛ bɛɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ wuli ka jɔ in yɛrɛ kun de ye nin ye jamana in bɛ se ka kɛ kelen ye ka balaw bɔ a kɔnɔ cɛsiri in ye nin de Ala sago kun ye komini 6 de ye bon komini bɛɛ bi ka tɛmɛ kelen komini bɛɛ bɛna kɛ hali sisan komini wɛrɛ ta kan ka kɛ komini 3 ta kan ka kɛ samedi ni Ala sɔnna an bɛ komini bɛɛ bi kɛ tan ka se ka mɔgɔw sensibiliser bɛn ni kelenya pour que Ala bɛ se ka hɛrɛ don jamana in kɔnɔ Ala sago bon an bɛ min fɔ o ye bɛn de ye
ni jamana ma bɛn fo an ka bɛn de k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'o ma kɛ jamana a tɛ se ka taa ɲɛ an kɔni bɛ min wele da maliden bɛɛ an kɛra silamɛya taabolo fɛn o fɛn an kɛra maa o maa ye jamana kɔnɔ hakilila fɔlɔ min kan ka ye jamanaden la o ye jamanadenw ka bɛn u ka kɛ kelen ye ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'o kɛra ala bɛ hinɛ na jamana bi ja an b'a yira o la k'a fɔ ko GLSM ale ye farankan jɛkulu caman de ye alisilamɛya tɔgɔ la wa a bɛ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ a ka laɲini a n'a ka wuli ka jɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye walasa ka malidenw u fara ɲɔgɔn kan u ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka lakanabaliya ani banbanci kɛwalew ani tɔgɔ jugu min bɛ alisilamɛya la k'olu kɛlɛ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a yira k'a fɔ ko alisilamɛya diinɛ ko ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn kanu ko a b'o de kofɔ. Orange Mali ka baarakɛ ɲɔgɔn minnu ni olu bɛ baara kɛ Orange Money kan olu ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan sigi a kɔrɔfɔ bolila fɛn min kan Orange Mali a ye Orange Money compte minnu datugu u ye walawalali kɛ o de kan ka ɲɛfɔli kɛ kunnafoni dilaw ye Kadi Jakite Seydou Ɲare Maretu a b'a lakalaya ɲɛ Sherif la Jabarani so tɔgɔ la. A bɛ taa se mɔgɔ 300 la mɔgɔ minnu ni Orange Mali bɛ baara kɛ ni ɲɔgɔn ye ni baarakɛ ɲɔgɔnya lakodɔn sɛbɛn bolono bilanen don u ni ɲɔgɔn cɛ o mɔgɔw ye Orange Money baarakɛlaw ye olu fana kɛlen don sababu ɲuman ye ka mɔgɔ minnu bolo don baaraw la olu bɛ t'u jɔ fo mɔgɔ ba 30 la minnu ni u bɛ wariladon ani warilabɔ baaraw kɛ u ye kunnafonidilaw wele ni ka walawalali k'u ye Orange Money compte minnu datugula n'u tɛ ka se ka baara kɛ k'o kow jɛya bɛɛ lajɛlen ye baara in a bɛ n'a taara o tagabolo kan jɔn de bɛna nafa jamana tɛ jamanaden bɛɛ tɛ mɔgɔ damadɔni de don mɔgɔ minnu don u tɛ règle fɛnɛ na donc ɲɔgɔn ye kun ye mun ye k'a yira k'a fɔ maliyɛnw ma fɛn min bɛ ka fɔ la tiɲɛ tɛ sabula anw de ye contrat signé ani Orange Money cɛ an n'u bɛ baara la minnu bɛ k'a fɔ ko nin kɛwale kɛra u la olu ye jɔnw de ye u k'a fɔ olu ye jɔnw ye n'o kɛra ko bɛ walawala o an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ye o ni i ye master de ye i bɛ bɔ ka na fɔ i ye master de ye i ye revendeur de ye i b'a fɔ i ye revendeur de ye est-ce que i bɛ ka min kɛ kɛwale min kɛ ɲuman don wa juguman don donc lajɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ k'a fɔ journalistes ye ke ko Orange bina mɔgɔw kan maseru kan anw kɔni bɛ minnu dɔn maser anw filɛ mais maseru tɛ ni maseru don u ka statut ye jumɛn ye u k'a fɔ an ɲɛna kunnafonidi kɛnɛ in senfɛ taasi bila kɛra ka ɲɛsin Orange Mali baarakɛɲɔgɔn dɔ ma min ka baara kun bɛnnen don Orange Money ko ma n'u ko a ma ko master Famagan Kulubali ale tanyana ka bɛn ni arabadon ye Nɛgɛjuru sɔrɔ sira cakɛda Orange Mali u ka technicien u ye minnu bila ka taa cakɛda ka bolo kan cakɛda min ni a bɛ wele ko Ericsson olu ye nisɔngoya kɛnɛ dɔ sigi sen kan walasa baara kɔnɔna na degun min b'u kan k'olu yira kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen na sigi in kɛra jumadon de Usman Sogore Seydou Ɲare olu de kɛra ko in seere Sherif la Jabarani so tɔgɔ la ni wulikajɔ minnu kɛra ni maa damadɔw fɛ ni waatiw tɛmɛna u tun bɛ baara kɛ cakɛda la cakɛda min bɛ wele jamana kɔnɔ ko Orange Mali a bolodara u fɛ ka se ka u ka nisɔngoyaw jira ka ɲɛsin cakɛda ma cakɛda min bɛ n'u b'o ka bolo ka bi n'o ye Ericsson ye ko bari sabula ka da ka a bɛ ka ko dɔw sogolo mun bɛna kɛ sababu ye k'u ka baaraw lasa ani u ka baara camanw bɛ k'olu kɛ yɔrɔw yɛlɛma maa ninnu ka fɔ la ko nin koɲɛ in daminɛna décembre kalo la san 2015 waati min na Orange Mali maaw u ka cakɛda fan mun bɛ n'o ye a parti technique ye k'o di Ericsson ma o de labana ka kɛ sababu ye Orange Mali baarakɛla caman n'o ye a technicienw ye olu ka bila ni cakɛda in ka bolow kan sɔgɔmada in na n'i y'a ye an sera yan basi tɛ problème dɔ de bɛ an dala n'o de ye an ka emploi kow ye aujourd'hui an ye baarakɛlaw de baarakɛla minnu tun bɛ Orange la donc Orange a décidé k'a ka partie technique outsourcer outsourcing kɔrɔ de ka a ka partie technique ta ka di mɔgɔ ma mɔgɔ min b'a gérer a ye o kɔnɔna la u ka choix nana bɛn entreprise min ma an b'a fɔ ma ko Ericsson donc Ericsson nalen Orange ka intérimaire minnu tun b'a ka direction technique la u y'an ta k'an fara ɲɔgɔn kan k'an bɛɛ bila ka na di Ericsson ma bon an nali yɛrɛ mankan dɔɔni donna la parce que Orange mɔgɔw ye ko in kɛ k'a datugu fo dernier moment an ni mɔgɔ minnu bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an tun t'u dɔn an kɔni bɛ boîte kɔnɔ an bɛ tɔgɔ ninnu mɛn an bɛ kumaw mɛn
i y'a faamu. Donc an yɛrɛ de nana wuli k'an jɔ n ko non Orange mɔgɔw contrat b'u ka mɔgɔ minnu bolo u k'olu ma ko ils ont le choix de partir ou pas dans l'entreprise. Est-ce qu'il y a faamu? Mais u ma an ɲininka foyi la u kɔni kun y'an ka transfert ni fɛnw décider u ni cabinet d'emploi ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye RMO ni CI ye. Donc o kɛlen min kɛ an fana ko non an tɛ se ka baara daminɛ ni mɔgɔ ye mɔgɔ min n'an t'a dɔn fɔlɔ. Il faut que u kana u n'an ka sigi ka kuma. Bon au kɔnɔna la il a fallu que an ka kɛlɛ de kɛ pour que u ka an lamɛn. Donc an nana an sigi an kumana u ye ɲɛfɔli dɔɔni k'an ye. En même temps Orange y'an rassuré k'a fɔ ko bi bi na Orange bɛ yɔrɔ min na olu tɛna ale contrat di an ma u fɛ yen. Donc ko nin fana ye opportunité dɔ ye n'an taara nin entreprise in na an bɛna contrat ni fɛnw sɔrɔ. Nin tuma ninnu y'an hakili sigi kosɛbɛ parce que an hakili la n'an tun taara a ko bɛna kɛ ten. Mais an nana ye mun ye k'a fɔ an nana Ericsson na Ericsson ka baara ye mun ye ka na an ta ka an bila baara la ka u sigi k'an lajɛ sisan. Donc leur objectif en réalité c'était pas de nous garder, c'est que au lieu de faire me faire ka sous-traitant wɛrɛw ta. C'est pas que u bɛ fɛ ka sous-traitant ne ta k'olu bila baara in na donc k'an gɛn ka bɔ dɔɔni dɔɔni. Ni baarakɛla maa 97 ninnu olu minnu bi ni Orange Mali ka réseau a nimayɔrɔ fanba bɛ u bolo u ko u bɛ wele lase jamana maa ɲɛmaaw ma u ka se ka na u dɛmɛ u kungo la. An ka jamana faamaw cɛ na an b'u wele ko fila la fɔlɔ an ka emploi ninnu k'an dɛmɛ an ka se k'an ka emploi préserver. Bibi na Orange a bɛ mɔgɔ caman employé mais ni Orange commencera ka baara labɔ parce que baara ko ka gɛlɛn donc u ka fɛɛrɛ ɲini o la o ye fɔlɔ ye. Filanan u ka fɛɛrɛ ɲini cabinet d'intérim ninnu na c'est de vraies sources de problèmes. Ils nous ont pas aidés, ils nous ont dit clairement k'u tɛ se ka foyi k'an ye. C'est-à-dire n'olu ka client ye min fɔ RMO ni CI n'u ka client ye min fɔ u b'o de kɛ exactement. An bɛ aw hakili jigin k'a fɔ Orange Mali ani Ericsson u ka tigɛ di ɲɔgɔnma in senfɛ baara filaw de bɛ yen minnu bɔra kɔnɔ n'o ye projet mun bɛ wele ko projet ANO ani Genok. 8 mars ɲaɲani baaraw olu bɛ ka ɲɛnɛmaya Mali jamana kɔnɔ alibi wa a bɛ ka ɲɛnɛmaya cogo camanw de la o de kadara kɔnɔna na association waleɲuman a ɲɛmaamuso ni o ye madame Sɛnpara Saran Tarawele a ye a lajɛ ka lajalifɛn caman ta k'a di denmisɛnninw caman ma Dumanzana ekɔlisoba o ekɔlidenw ma. Amadou Kamara Samba Tarawele Sherifla Jabarani so tɔgɔ la an ka ɲɛjɔ sɔrɔlenw na. Association waleɲuman n'a ɲɛmɔgɔ ye madame Sɛnpara Saran Tarawele ka kɛɲɛ ni u ka laɲini ye san o san u bɛ musow tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnni n'o ye 8 mars ye u b'a a la ɲɛnɛmaya ni ka kɛɲɛ ni wulikajɔw ani kulon ani nisɔndiya ye nka ɲinanta u y'o kɛrɛnkɛrɛn ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin ekɔlidenw ma minnu si bɛ taa san 5 ka taa se san 14 ma n'u bɛ kilasi fɔlɔ la ka taa se kilasi 6nan ma n'u bɛ t'i jɔ ekɔliden 1000 a n'a nɔnkanfɛn na ka cadeau caman ta ka d'u ma 8 mars hokumu kɔnɔna na. Hakilila min bilala denmisɛnninw ni dɛmɛni ka kan o de hakilila in bilala. Filanan fana n ye profiter musow ka kalo de la ka nin cadeau di kɛ denmisɛnninw ma pour que k'u la nisɔndiya a bɛ kalan courage don la et puis n y'a ko de kama. Cadeau min dilen don denmisɛnninw ma américains ka cadeau de don ka bila ka na jamana kɔnɔ madame Joséphine Sagara bɛ nin kɛ pendant des années ɲinan yɛrɛ elle a eu jusqu'à 32 conteneurs nin cadeau ninnu na. Ala ye ne garijɛgɛ don militaire la ne kɔni b'a di ekɔliden ma k'u la ɲagara n'a ye. N bɛ mun fɔ musow tɔgɔ la don kɛrɛnkɛrɛnnenw na vraiment jamana président n'a ka gouvernement ka lajɛ u ka musow dɛmɛ Mali musow sɛgɛnnen don kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la surtout muso minnu bɛ ka to jiginni na u ka u kɔfilɛ k'olu ka kow jateminɛ kosɛbɛ. Nin baara ye min filɛ n'an bɛ ka kɛ ka cadeau di denmisɛnninw ma i y'a fɔ ko k'a ta san 5 ka se 9 mais an b'a fɔ ko k'a ta san 2 fo ka se san 14 ma. O bɛɛ bɛ denmisɛnniya kɔnɔna la donc cadeau in bɛ d'u ma walasa ka Ala ka kanuya yira u la denmisɛnninw ka kan ka ɲɔgɔn kanu mɔgɔkɔrɔbaw ka kan ka denmisɛnninw kanu Ala yɛrɛ ye denmisɛnninw kanu parce que Ala y'a fɔ a ka kitabu seniman kɔnɔ ko n'i bɛ fɛ ka ale ɲɛda ye n'i bɛ fɛ ka don ale ka arijinɛ kɔnɔ k'i ka kɛ comme denmisɛnninw bɔɲɔgɔn ko denmisɛnninw bɔɲɔgɔn ko ye mun ye ni ko n ko denmisɛnninw bɔɲɔgɔn ko denmisɛnnin filɛ nin ye sisan mɔgɔ 2 n'u kɛlɛla denmisɛnnin 2 kɛlɛ tɛ taa yɔrɔ jan a bɛ dan o yɔrɔnin na i kɔrɔ denmisɛnnin yafa ka di denmisɛnnin tɛ dimi mara a kɔnɔ denmisɛnnin bɛ da ko la joona donc n'an bɛ kanuya yira denmisɛnninw na u wulitɔ la k'u kalan Ala ko la u wulitɔ la kanuya bɛ na an filɛ gɛlɛya min kɔnɔ Mali kɔnɔ bi ni denmisɛnninw tun wulila ni kanuya ye ka bonya ni kanuya ye
an ka ɲɔgɔn kanu an kana différence don an ni ɲɔgɔn cɛ ko caman bɛ Mali kɔnɔ bi an tun bɛ se ka kisi o ma. ko labɛnbagaw n'o ye madame Sempara Saran Traoré ale n'a tɔw u ka fɔla olu ka tɔn n'o ye association wale ɲuman ye u kalekan dun sanga ani wagati ka wuli ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maa minnu ma ni a mako b'u ye kɛrɛnkɛrɛnnen la maa lujuratɔw b'o la dɛsɛbagatɔw b'o la ani denmisɛnninnakaw ka fɛn ta ka d'u ma fɛn min b'a a yir'u la k'a fɔ ko kɛrɛfɛden ko o tɛ an ka jamana kɔnɔ wa association wale ɲuman ale kɛlen don ko o ta ko don ba la n'o de ye ɲɔgɔn dɛmɛ ye. C'était un appel tout simplement pour que les Maliens puissent retrouver rapidement. En se kan fara ɲɔgɔn kan ka kan kelen fɔ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ pour le bonheur de ce pays là an b'o baara de la inchallah s'il plaît à Dieu. La presse également presse bɛ fo presse bɛ baara min na j'ai toujours dit que la presse est le destructeur des rois et le faiseur de rois également mais bɛ baara min na ça n'échappe à personne. Vous êtes là pour informer, vous êtes là pour sensibiliser, vous êtes là pour éduquer. Mais bɛ baara min na nin foli d'an bɛ don hali bi an b'a encourager. Nisɔndiya d'abord a kɛra bɛn kɔnɔ a kɛra kiliyan kɔnɔ marisi kalo tile 8 ye musow ka don de Saran madame Sempara Saran Traoré bɛɛ b'a dɔn opérateur économique don a bɛ fɛn caman na a bɛ transit la a bɛ industrie la a bɛ commerce la a bɛ construction na o bɛɛ la n'a sera ka hakili to denmisɛnninw na ka hakili to musow la ani Joséphine k'i bolo ni ɲɔgɔn ma ka na denmisɛnninw nisɔndiya ka na denmisɛnninbaw nisɔndiya an b'a fo an b'a barikada aw fana minnu ye laselilikɛbagaw ye depuis sɔgɔmada fɛ aw bɛ yan tile kɔrɔ aw fana kan ka fo musow ka donba de ye nin ye an b'a ɲini musow fɛ u kana to jɛ la bi don dɔrɔn na u ka to jɛ la don o don olu de bɛ se ka an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi an bɛ gɛlɛya kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn diɲɛ bɛɛ bɛ gɛlɛya kɔnɔ musow de bɛ se k'an bɔ gɛlɛya kɔnɔ u k'u bolo di ɲɔgɔn ma u ka madame Sempara dɛmɛ u k'u yɛrɛ dɛmɛ u ka jamana dɛmɛ u ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ u k'an bɛɛ lajɛlen dɛmɛ n'an bolo di ɲɔgɔn ma gɛlɛya caman bɛ yen an bɛ se k'a latɛmɛ surtout aw minnu ye laselilikɛlabagaw ye n'a y'a lase ka ɲɛ a bɛ ɲɛ. An b'a yir'aw la k'a fɔ ko association wale ɲuman u ka nin dɛmɛ n'o de ye ka sanga ani wagati ka wuli ka maaw sɛgɛrɛ maa minnu n'u mago bɛ dɛmɛ na k'a yir'u la k'a fɔ ko association wale ɲuman ko a bɛ yan kama n'o o dɔ waleyara bi n'o de ye ka i kɔngɔn fa ka di Jelibugu Dumanzana ekɔlidenw ma. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba a bɛ walawalali k'an ye a ka bi sɔrɔlenw na an ka ɲɛjɔ olu la. Jɛnsɛrɛgɛnna ni setigi jamanaw ka kiiri bulon Cour pénale internationale CPI ma ɲɛma fila ɲɔgɔn na bɛ taama na Laginɛ Konakiri jamana kɔnɔ u bisimila la minisiri fɛ minisiri min ɲɛsin bɛ kiiri ko ma Laginɛ u nakun ye fɛn min ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna san 2009 Musa Darisi Kamara tile la furanjɔrɔ fanga kɔnɔ fanga sinamatɔ minnu ko u bɛ wulikajɔ kɛ ndolatigɛrɛba kan ni maa caman bɔnɛna a ni na a se dɔw ko maa 150 u nakun de ye walasa o ko bɛ se ka ɲɛdɔn jango kwasa in yɛrɛ la maa min ni bɛɛ kun gɛn kun bɛ k'ale yɛrɛ jateminɛ k'ale yɛrɛ kɛ ko dankɔrɔba dɔ ye n'a ɲamatununnen kun don n'a labanna ka taa ye Senegal faba la Dakaru ka tila k'a bila ka na Laginɛ Konakiri jamana kɔnɔ CPI yɛrɛ bolo sa maa kɔni sɔrɔla maa min dala k'a bɛ se ka lamɛn ka se ka kiiri teliya ka ɲɛsin maa ninnu vaabaw mɔ ka sabu kɛ Tunba Jakite dɔnyɔrɔ bɛ sɔn ka ye kɔrɔ wali kelen a dɔnda ka ca a rɔ CPI maa ɲɛma minnu bɛ taama in na Laginɛ Konakiri jamana kɔnɔ kelen bɛ la ko Franco Matayana ale y'a yira k'a fɔ Tunba Jakite maa don maa min dala k'a kan ka lamɛn ka sabu kɛ ale de kun ye Musa Darisi Kamara nɔfɛ maa kɛrɛnkɛrɛnnen ye u ko maa min ma ko aide kan a y'a o tɛmɛnen kɔfɛ min ye Musa Darisi Kamara yɛrɛ fana ye o n'a fɔra ɲɔgɔn kɔ tuma min na ni taa kɛra a nɔfɛ ko a dala k'a kan ka lamɛn ko in yɛrɛ kɛcogo la a ye mugu ci o la k'i yɛrɛ ɲini o kumana k'a dɔn yɔrɔ bɛ sɔn ka caya ko in na maa wɛrɛ min fɛnɛ bɛ yen nɔ ni o fɛnɛ ka ko bɛ maaw da kɔnɔ o ye Musa Darisi Kamara yɛrɛ jɛɲɔgɔn min ni o labanna ka bila a nɔ na tuma min na mugu cira a kunkolo yanfan fɛ ni o ye Général Sekuba Konate ye o fɛnɛ tɔgɔ bɛ ko in na nka o y'a yira k'a fɔ ni ye ale kɛtɔ ye k'i da don ko in na bɛɛ fɔ diɲɛ selekena ni setigi jamana kiiri bulon Cour pénale internationale CPI n'o y'ale wele tuma min na o la ni jamana kɔnɔ ale labɛn bɛ ka taa a ka hakilinandaw fɔ ye ko n'o bɔra la ko a kuma tɛ ale ni maa cɛ a y'o fɔ yɔrɔ min minisiri min bɛ Laginɛ Konakiri jamana kɔnɔ ni o ɲɛsin bɛ kiiri ko ma ni o ye Sɛka Sako ye o ko Général Sekuba Konate k'a dɔn k'a fɔ ale se t'o la k'a fɔ ko Laginɛ kiiri mago jɔn bɛ a la k'a t'o jaabi k'a se tɛ o la an bɛ aw ladɔnya k'a fɔ Laginɛ kiiri y'a yira k'a fɔ u mago jɔn bɛ Sekuba Konate la bi a yɛrɛ dɔnda ye fɛn min ye ko in na u ka se ka si dɔ k'a sabu kɛ Musa Darisi Kamara jɛɲɔgɔnba kun don. Kongo Kinshasa jamana kɔnɔ Etienne Tshisekedi ale denkɛ min bɛ a nɔ na bi
Felix Tshisekedi a y'a yira k'a fɔ don nataw la u b'a fɛ ka wuli ka jɔba caman de kɛ ka wara da jamana ɲɛma Joseph Kabila ka fanga na ka sabu kɛ a n'a ka fanga kɛmɛ k'a lajɛ k'u murukuru dakoya chrétien diinɛ ɲɛmaw kɛmɛ ka sigi ka fɔ min n'o don a bɛ ka labalan yɔrɔ o yɔrɔ la a bɛɛ lajɛlen ye jamana ɲɛma Joseph Kabila n'a nɔfɛmaw de ka ŋaniya ye. O kuma na Felix Tshisekedi ne o ye Etienne Tshisekedi denkɛ ye a ko avril kalo tile 10 wuli ka jɔba bi kɛ Congo Kinshasa jamana kɔnɔ. O tɛmɛnen kɔfɛ nɛnɛ avril kalo tile 3 Munjugu Maɲaka fa si kana kɛ Congo Kinshasa jamana kɔnɔ u k'a ma ko journée ville morte maa si kana bɔ ka taa baara kɛ dugu sumanen ka to ten maw o y'a ka laɲiniw ye. Felix Tshisekedi a ma da o ma a labanna ka wele fɛnɛ bila ka ɲɛsin Antonio Guterres ma ni o ye diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaakura ye k'a fɔ a b'a suda la gwɛlɛya o gwɛlɛya bɛ sigi k'a fɔ binna k'u kan a bɛɛ lajɛlen jamana ɲɛma Joseph Kabila ni a nɔfɛmaw de ye ko nka ko laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye u fɛ dɛ a fɔlen don bɛnkan kɔnɔ k'a fɔ san 2017 labanda bɛ taa se kuma o kuma kalata dɔ bɛ labɛn kalata min bɛna jamana ɲɛmaakura di jamana mɔ min tɛ jamana ɲɛma Joseph Kabila ye. O kumana jamana ɲɛma Joseph Kabila n'a nɔfɛmaw de b'a fɛ de k'o ko in de sudu sala o yɛrɛ kana se ka ɲɛ sɔrɔ fiyewu a ko ka to nin jogonin in na ko laɲini kun y'o de ye ko kumana ko diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies bi kɛ olu seere ye. Avril kalo tile 5 Felix Tshisekedi y'a yira k'a fɔ jamana fa bɛɛ lajɛlen fɛnɛ na baara bila ka kɛ ni u ko ma ko grève générale. Burundikaw ka jamana kɔnɔ fanga sinamatɔ ɲɛma min bɛ wele ko Agatana Rwasa ni don min na jamana kuntigisigi kalata kɛra jamana ɲɛma Pierre Nkurunziza fɛ ka jira k'a fɔ a ye sebaya ta maa min dara fara a kan ni o ta kun ye mɔgɔw kɔnɔ guwa ka sabu kɛ o fura dama dɔn kunbɛn ni fanga sinamatɔ ɲɛmaya de ye. Agatana Rwasa a bilama a nɔfɛma dɔw kɔn bɛ ka kunga bɔ k'a jira k'a fɔ ni diɲɛseleke naani setigi jamanaw ma wuli ka jɔ kɛ k'olu dɛmɛ ko Pierre Nkurunziza ka fanga bɛ ka ŋwara da olu ka tɔn na. O tɛmɛnen kɔfɛ olu ka maa ɲɛma ni o ye Agatana Rwasa ye bi ko fanga bɛ k'a bɛlɛn u jɔrɔ mɛ ni a yɛrɛ ni de ye a laban kana na fa a barata Agatana Rwasa don dɛmɛnenw na a ye fanga sinamatɔnw ka jɛkulu de kɔbila ka fara Pierre Nkurunziza kan fɔ ka don wasabulon yɛrɛ kɔnɔ ka kɛ wasabulon ɲɛma danga ye ni u ko premier vice président. Nka Agatana Rwasa ka jɛkulu babu sentigi y'a yira k'a fɔ seereyaw minnu bɛ olu bolo o la o ye k'a fɔ u ka tɔnden maa 200 ɲɔgɔn na de minɛna k'u datugu wa kɔsada in na yɛrɛ 27 juwafuranjɛ tɛmɛnen olu fɛnɛ minɛna k'u kɛ wo la. Nka tuma min na ni kɔrɔfɔ in mɛnna Pierre Nkurunziza ka jamana kɔnɔna koɲɛw ɲɛnabɔli minisiri fɛ ni o ye Teransa Ntayiraja ye o y'a yira k'a fɔ Agatana Rwasa ka fagaɲini jɛkulu Force Nationale de Libération FNL ko nin ye fɛɛrɛ dɔ de ye u bolo barisabu ka da ka jɛkulu bɛɛ kɔnɔ bɛɛ n'i ka kuma kɛcogo don i bɛ se ka i ka ko jɔmaw hakili fɛ ni siraw minnu ye i bɛ kuma kɛ ka taa olu de kadaraw kɔnɔ n'i y'i yɛrɛ kɛ maɲumantɔmaa ye wali kelen k'i yɛrɛ kɛ makaritɔmaa ye a ka ca la maa caman na a hakili jɔ i ka ko fɛ ko nin ye o fɛɛrɛw de tigɛlen ye nɔn tɛ k'a fɔ ko Agatana Rwasa kɔni bɛ farati danga la Burundi jamana kɔnɔ k'o kantɛrɛ nka adamadenya hakililabasa jɛkulu minnu bolofaraw bɛ Burundi jamana kɔnɔ ni olu bɛ ka se ka baara kɛ ye olu kɔni bɛ ka jira kuma bɛɛ k'a fɔ Agatana Rwasa ka fanga ɲini jɛkulu FNL a tɔndenw kuma bɛɛ u bɛ ka lajaba Pierre Nkurunziza ka fanga fɛ. Afrique de jamana kɔnɔ yɛlɛma donna jamana ɲɛmayaso kɔnɔ remaniement ministériel nka maa min bɔli kɔni jɔra maa caman hakili fɛ o ye wariko minisiri ye Pravin Gordhan na ale yɛrɛ kuma bɛɛ ani Jacob Zuma kun bɛ to ka turu ɲɔgɔn kɔrɔ ka sabu kɛ hakilinaw tɛ kelen ye. Pravin Gordhan maa man de don Afrique jamanadenw bolo ka sabu kɛ nafolo yɛrɛ labaara cogo cɛɲi a kalenga y'o ye jamana ɲɛma Jacob Zuma dun ale fura dama tɔgɔ bɛ ka ye ko nɔgɔlenw na wariko ta fa fɛ o kumana maa filaw kun tɛ se ka ɲɔgɔn ye. Man yɛrɛ kɛra wariko minisiri ye san 2009 de a labana ka bɔ o jɔyɔrɔ in na k'a kɛ a y'a cakɛ ɲɔgɔnya minisiri ye san 2014 ani ka laban ka segi ka na wariso kunna tugun san 2015 nka fura dama ani Jacob Zuma ti ɲɔgɔn ye wariko fa fɛ o de y'a to maa caman ko bi n'i y'a bɔlen ye gouvernement yɛrɛ kɔnɔ penen kelenw siɲɛ kelen k'a bɛ sɔrɔ o de fɛ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ diɲɛseleke naani setigi jamanaw minnu bɛ dɛmɛ don Afrique de jamana ma olu caman gɛn kun bɛ ka wajibiya de jamana ɲɛma Jacob Zuma n'a ka fanga ɲini jɛkulu ANC ma walasa u ni olu ka se ka jɛ ka baara kɛ nisɔndiya kɔnɔ fo maa in de ka to wariko kunna ka sabu kɛ maa de don maa min ka jateminɛw ka bɔ wari ta cogow la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jɛya ko ta fa nka ma ɲɛ min kɔ a kɛra o ye jamana ɲɛma Jacob Zuma y'a wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ in na ni ka na ni maa wɛrɛ ye. Minisiri 9 ɲɔgɔn na ani minisiri dangan 6 ɲɔgɔn na alamisa tɛmɛnen olu bɛɛ lajɛlen bilala ka bɔ minisiriya la Afrique de jamana kɔnɔ.
o de be dansigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma ɲi kunnafoni diso ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadali la aw k'an bɛɛ laseli nata ni ala ma basi wɛrɛ kɛ an si la